An b'an lajɛbaga fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, min fɛn fɛn ɲɛ b'an na fayida kɛnɛ kan. Bi an ni kabako morikɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ, min yɛrɛ se fila ka morikɛ kelen, ne ye Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu. Bi an bɛ kungo kɔnɔ ani Seko Amadu, an bɛna baro fɛn caman kan. Yanni an ka don kuma kɔnɔ, a ka d'an ye Seko Amadu a ka foli bila bɛɛ lajɛlen la, a n'a sigiyɔrɔ k'o fɔ bɛɛ lajɛlen. Seko Amadu, salama. وعليكم السلام. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. An bɛ Ala fo k'a barika da a badenkɛ a n'a sinji a n'a ka karamɔgɔkɛ, n'o ye Seko Ahamadu Sidibe, n'o b'a fɔ Banikɔ Amadu, Mali la, Bamakɔ, Mundugula farada kɛrɛfɛ, Mundugula don, Kati tɛ tugun dɛ. Ni se fila an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi dɔnni bonda kɔnɔ, ŋɔɲa kɔnɔ. Bi dɔnni belebeleba bɛna boli fɛn min kan, o de ye farakolo ka yiriw ani ji kɔnɔ yiriw ani kɔ kɔnɔ yiri ani yiri mun bɛ dingɛ kɔnɔ ani min bɛ gele kan ani yiri mun sa binna ka tila ka ɲɛnamaya kɛ. An bɛna kuma olu kan, mɛ yann'an ka kuma o kan, an bɛ yiri dɔ kɛrɛfɛ. Se fila, nin de ye manani cɛman ye, u b'a fɔ i ma ko kungo managɛlɛnni. Nin de ye managɛlɛnni ye. N y'a fɔ aw ye n ko yiri, n'i bɛ yiri kari, i bɛ salamu de bila. N'i bɛ kuma a fɛ, i b'a fɔ asalamu aleykum eli. I m'a kari k'a mɛn. Nin de ye managɛlɛnni ye, a bɛ fɔ nin de ma ko kungo manani, manani cɛman. Se fila, dɛmɛni jugu ma gɛlɛya cogo o cogo adamaden ma, dabali kɛlen, dabali kɛlen, o de bɛ furakɛ ni de ye. Maa dɔw bɛ yen, u bi bana k'a da, fura yɛrɛ ti sɔrɔ bana in na. U bi dɔgɔtɔrɔso kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ, n'u ye arajow kɛ, arajo ti bana ye. U b'a fɔ ee, cogo t'a la, mɛ a bɛ furakɛ jiri min yɛrɛ la, nin de don, kungo bana gɛlɛnni. Bɔn, muso tere mana jɔ bana cogo o cogo, tere, o kuma tere, tere bɛ muso la. Tere bɛ yen, o ka jugu, o jugumanba, o bɛ daminɛ muso bonsimaw, tilebato muso ani awa muso sijɛtigiw ani geneba ani muso fɛlɛkɛtigi, i y'a faamu, ani kurugɛsi ani muso awa sudatugu kongolo kɛrɛda fila bɛ kɛ mun na, ani fiɲɛgɛsi ani kurubɛ, olu dugubɛ dugu datugu, o bɛɛ lajɛlen bɛ yen. Fɛn min bɛ kɛ k'a kunbɛn, nin don. Wa so datigɛlen k'a bila tile bi n'o ye du donda ye, yiri min fana bɛ baara k'a tigi ko wali k'a daga don a ka so, nin de don. Dɔnni ma ban. A bɛ fɔ nin de ma ko kɔkɔrɔ. N y'a fɔ aw ye, dɔw b'a fɔ cangarajɛ, nka ale bulu de bɛ kari kaw. O tuma nin de ye an y'o de fɔ a ye. Fɛn min dako yiri dɔ bɛ yen, maa mun darɔ ka di, n'u bɛ t'o yɛlɛ, kulisi t'o la, ni dɛsɛ nɔrɔ o la. K'a ɲini dɔrɔn. Awɔ, i bɛ sa. Seko, nin yiri an tɛ bɔ a kɔnɔ, est-ce que a bɛ se ka koba wɛrɛ kɛ? Bɔn, a bɛ koba wɛrɛ kɛ min ka bon n'o ye. Nin jiri in ye fɛn ye, maa minnu ka den kolo ka maga, nin ni tora ka den ko ni ye, a bɛ kolo gɛlɛya. A bɛ fɔ o de ma ko kɔtɔrɔ. An k'a to gundo la nka yan fɛ, nka an bɛ ji kɔnɔ yiriw kan. N y'o de fɔ a ye, an jigilen filɛ ji kɔnɔ dɛ. Tuma na a bɛ fɔ nin de ma ko ndɔnkɛ. N y'a fɔ n ye ko surɔmaw bɛ kɛlɛ ni jiri min ye, nin de don. Surɔmɔgɔw, maa dɔw bɛ yen, a dalen ja bi tigɛ, i y'a mɛn, a bi kojugu dama de miiri, ale dalen bi kojugu de miiri ten, a bɛ a tɛ ɲuman miiri kuwa. O tuma ale b'o miiri mun kɛ dɛ, o de bɛ kɛ fɛn ye k'ale yɛrɛ lanɔgɔ, gɛrɛsɛgɛ bɛ siri, ale yɛrɛ ti kɛ foyi ye. Fɛn min b'a sɛgɛn a minɛ kɔnɔ, nin de don. Awɔ, hakili wasu wasu bi to a tigi la, ale de b'a sɛgɛn a minɛ kɔnɔ. A bɛ fɔ o ma ko ndɔn. Se fila, baara bɛ yen nɔ ni o n'o da ka don n'i ye, ayi, i ni hakili wasu wasu ti ɲɔgɔn ye bilen. Nka kosɛbɛ, nka fɛnba dɔ bɛ yen, an bɛna tɛmɛ o kan, an kana tɛmɛ sɛgi yan fɛ. Bin falenlen de farakolo sanfɛ, bin faralen, nin de ye bin falenlen farakolo sanfɛ. Kosɛbɛ, nin ye fɛnba de ye. Nin de ye farakolo jala de filɛ tan, mɛ bin falenlen filɛ a sanfɛ. Maa min ni juguw y'a ɲini k'e yɛrɛ ti kɛ fɛn ye fiyewu, ka dabali jugu bɛɛ k'i la, i ti kɛ fɛn ye, i mana i bolo don ko kɔrɔ, a ti ɲɛ, juguw b'i nagasi. I mana taa, c'est à dire que bitiki filɛ, bitiki filɛ, i b'a sɔrɔ dɔw b'a fɛ k'e yɛrɛ de ta ban. O tuma na sisan, baara daga, nin daga de bɛ don ni farakolo ka bin. N'i ko n'a ye, ayi, u bɛ to yen, mɛ kuma bɛɛ olu b'a fɛ e ka dɛsɛ, o b'a sɔrɔ e tɛmɛn'u bɛɛ la. Ni ko b'a daga bɛ don, dɔw bɛna kari u yɛrɛ ye ka taa. Ayi, non, n'i y'a kari k'a don, a ti ɲɛ dɛ. Ne b'a don de, n ko daliju b'a la de. Galiju de b'a la. Wala a ti ɲa tu kɔ. O tu in filɛ nin ye, an k'o tu gundo la, o bɛ Seko Amadu kɔnɔ. N'a ye dɔɔni bonya, a bɛ dɔɔni sɔrɔ. N daba kuma ye, n y'a fɔ aw ɲɛna, min ladɔn ti yira maa la, n y'o de fɔ aw ye. Dalakɔrɔti bɛ dilan ni min bere ye, nin don nin bere, i b'a bere tigɛ jamana ci n'a ye. Nin tɛ fɛn ɲuman ye dɛ. Nin de ye dabakunba bere de ye tan. A baaralen dama, hali a ti kɛ maa gosi. N'i y'a k'a tigi ci, o y'a si bannen ye.